Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni ɲankuma aw bisimila kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan bi tarata don in na min bɛ bɛn juin kalo ale tile 6 san 2022 san 2023 k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn limanaw gafew caman bɔra bi an bɛna an da don minnu kɔnɔ kumaw la k'u lakale ladala jɛmukan min n'a bɛ sigi don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadonya ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw ka yira k'a fɔ min ye an lamɛnni de radio joliba fana sanfɛ yan nɔ an tɛ ɲinɛ o kɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn minnu fana bɛ kan an filɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la an b'aw fo dantɛ foli min na gafe minnu b'an bolo kɔrɔ bi a bɛ tali kɛ l'essor jamana ka fasidi sɛbɛn ka taa se ECHO welewele ma ni min ye soir de Bamako fo ka taa se nouvelle horizon limanaw ni kunnafoni sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale aw ye aw ka faamuya kama an b'a daminɛ ni min ye o ye l'essor ye limanaw l'essor kumana a y'a yira k'a fɔ ko min y'an ka finitigiw ye n'o ye forces armées maliennes a yirala k'a fɔ kalo tɛmɛnen n'o ye mai kalo ye ko a bɛ se bamanci walima kojugukɛla ma 60 n'a man ca ni o ye ayiwa ko mali finitigiw sera ka dankari kɛ o de la nin kunnafoniya bɔra ayiwa min ye finitigiw ka kunnafoni diyɔrɔ ni u ka ma bakurunba la ko DIRPA o ɲɛmɔgɔ colonel Suleman Danbele a yirala k'a fɔ ayiwa min ye marabolo minnu bɛ yen i n'a fɔ Baɲangara Menaka Mondoro ani Ɲɔnɔ ko ayiwa wulikajɔ ninnu caman kɛra o yɔrɔ kofɔlen ninnu de la min ye l'essor ka kunnafoni la a ko mali finitigiw forces armées maliennes fama u ye terroriste ma 67 ɲɔgɔn na u y'olu de bɔnɛ u ni na min bɛ ma 62 fana kofɔ u ye tɛgɛ kɛ olu la minnu bɛ ni siganamaw don ani fana ayiwa kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ yen i n'a fɔ pistolet 6 ɲɔgɔn na kalachnikov mitrailleur o fana minɛna ani pistolet mitrailleur o 53 min ye lance roquette o fana 4 u y'o minɛ fo ka taa se bamanan marifa n'o ye donso ka marifa ye o 6 ɲɔgɔn na u ye tɛgɛ kɛ o la a yirala k'a fɔ kalo tɛmɛnen in na ayiwa min ye colonel Suleman Danbele n'o ye DIRPA ɲɛmaa ye a ka fɔ la ko kalo tɛmɛnen wulikajɔ cayara kosɛbɛ ayiwa tani ka segiw cayara ko o sababu bɔra min na o ye k'a fɔ ayiwa min ye mali finitigiw ye u bɛ ɲɔgɔn falen de la sisan dɔ bɛ bɔ yen dɔ bɛna bila o nɔ na o de kɛra wulikajɔ ayiwa caya sababu yɛrɛ ye a yirala k'a fɔ ko ayiwa nin wagati in na pankuru minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka dɛmɛ kɛ n'o ye kɛlɛkɛ pankurun ye a yirala k'a fɔ opération aérienne o min kɛra limanaw o bɛ taa ayiwa 594 ɲɔgɔnna la minnu bɛ yen n'olu fana b'u to sanfɛ ka mugu ci ayiwa o 162 ɲɔgɔnna o fana sera ka kɛ minnu bɛ taa maaw ta fana kɛlɛdagaw la o 305 ɲɔgɔnna o fana baaraw sera ka kɛ ayiwa ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka di kunungo DIRPA ka ladala kunnafoni min n'a bɛ to k'a di kalo o kalo mali finitigiw mana baara minnu kɛ kɛlɛdagaw la ka se ka o ɲɛfɔ jamanadenw ye halisa ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko la min ye colonel Suleman Danbele DIRPA ɲɛmaa a y'a yira k'a fɔ kalo tɛmɛnen kɔni an y'a fɔ ten ale wulikajɔw cayara kosɛbɛ ko a bɛ n'a fɔ finitigiw bɛ ɲɔgɔn falen min na o sababu bɔra o de la limanaw n'i y'a lajɛ fana colonel Suleman Danbele ka ɲɛfɔliw la a ko kalo tɛmɛnen n'o ye mai kalo tɛmɛnen ye a ko mugu minnu fana bɛ yen minnu bɛ dugukolo jukɔrɔ ni olu bɛ to ka foron n'u k'a ma ko engin explosif improvisé EEI limanaw o EEI minnu filɛ nin ye ko o 15 ɲɔgɔn na ayiwa ko finitigiw sera ka o fana tiɲɛ minnu kun kan ka tiɲɛni kɛ o sera ka dankari kɛ o la nka a yira k'a fɔ limanaw kiyɔrɔ kɛlɛ kɔni mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ ayiwa i kɛlɛkɛɲɔgɔn ayiwa i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ a fan fɛ a yira k'a fɔ mali finitigiw maa 20 ɲɔgɔn na olu joginna maa 1 kɔni n'i tora a la limanaw an bɛ dugawu de kɛ ala ka o dayɔrɔ sumaya a yirala k'a fɔ ko finitigiw ka kɛlɛbolo kura limanaw o fana sigira sen kan yɔrɔ opération tile kura ale bɛ sen kan ka ban ale yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ ka se ka kalataw bɛɛ lajɛlen lakana kalata minnu bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna la ani fana
ka bamanchu ɲini fu daga yɔrɔw la ka taa tɛgɛ kɛ u la minnu bɛ n'u bɛ fɛ ka kalata baaraw ka fereke don a la opération tilekura finitigiw de bɛna wuli ka jɔ kɛ ka o bamanchu magɛn a yɛrɛ k'a fɔ ko ayiwa jɛkulu kura n'o ye Mali finitigiw ka jɛkulu kura wɛrɛ bilala sen kan u ko min ma ko opération farago walima ko furan ka jɛ opération furan ka jɛ limanaw ale de ka baara bɛna bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la référendum n'o ye ayiwa furanjɛla fanga bɛ ka jamana n k'a fɔ an ka kalata minnu bolodalen bɛ ni o bɛ tali kɛ sariya sunba yɛlɛmani ko la ayiwa o kalata fɛn fɛn bɛ o lakanani ko opération furan ka jɛ ale de bɛna o kalataw bɛɛ lajɛlen lakana ka daminɛ Kayi ayiwa ka tɛmɛ Bamako fo jamana kɔrɔyanfan bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni filɛ nin ye limanaw lesɔr de ka kunnafoni don yan'an ka lesɔr bila a y'a yira k'a fɔ ko farafina keleya tɔnba o ma falenba dɔ ni o k'a ma ko Azali Azumani ale makɔnɔnen bɛ Bamako yan nɔ a yirala k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goita yanni o cɛ kunungo yɛrɛ ko a ye Hamada Madi ale ye Union africaine ka ladilikɛla dɔ ye min bɔra Comore jamana kan jamanaw Union africaine tɔgɔ la a nana min ye colonel Azumani Amada Madi ale de tɔgɔ la Mali kɔnɔna la yan nɔ jamanaw ka se ka na cikan di Mali finitigi minnu bɛ fanga la bi ni o ye transition ɲɛmɔgɔw ye limanaw ɲɔgɔn ye ninnu bɔlen kɔ colonel Asimi Goita kɛlen kɔ k'a bisimila a bɔlen kɔ ɲɔgɔn ye na a ka kumakan kɛra mun ye colonel Azumani a ko a bɛ foli di min ye Mali finitigiw ma furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw u y'ale kunbɛn cogo min na kunbɛnli a bonyana ma kosɛbɛ sabu a y'a yira k'a fɔ Union africaine n'o ye farafina keleya tɔnba ye bi in na a bɛ ka jateminɛ min kɛ Azali Azumani min ni o labɛnnen bɛ ka na Mali kɔnɔna la yan ko ale ye min jateminɛ o ye k'a fɔ ko a bɛ se ka na jamana basigilen kɔnɔna la sabu ko Mali finitigiw bɛ wulikajɔ min na bi ka se ka jamanadenw lakana ko o nɔ yera wa ko a bɛ Mali finitigiw fo o la u ka se ka dɔ fara halisa galabu kan maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i disi gosi ni Mali finitigiw ye bi sabu u ka wulikajɔ min bɛ sen na ka se ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana ko farafina keleya tɔnba n'o ye Union africaine ye ale nisɔndiyalen bɛ o ko la bi ko farafina jamana caman de bɛ yen minnu bɛ se ka misali ta Mali kan nin baara ninnu na dunanba in limanaw a ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ ko Union africaine tɛna to kɔ fiyewu Mali bɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya kura min ta nin ye ka se ka a dɛmɛ o baaraw la ni kunnafoni yɛrɛ bɔra jamana ɲɛmɔgɔyaso de la an ye min sɔrɔ lesɔr kɔnɔna la limanaw aw bonya b'a la. yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko ECHO welewele limanaw ECHO ko n'i ye Bamako dugu kɔnɔna minɛ bi i bɛ fɛn min ɲɛna o ye jiridenw de ye k'a kɛra i n'a fɔ Bamako bɛ ɲini ka kɛ yɔrɔ min bɛ yen ni jiridenw yɛrɛ de bɛ sɛnɛ yan nɔ k'a sɔrɔ dun limanaw an ka kɛnɛyako fana bɛ a da fɛ dɛ ɲininkali kelen bɛ n'a sɔrɔla a jiriden ninnu ni ɲuman bɛ a la n'a caman bɛ yen n'a ka ɲi an ka kɛnɛyaw ma o ye ɲininkali yɛrɛ ye walasa ECHO welewele y'a yira k'a fɔ ni kɔni donna Bamako yan nɔ jamanaw i b'a ye k'a fɔ i nisɔn bɛ diya i bɛ yiridenw saradalen ye siradaw la fan caman fɛ a bɛ k'i kɔnɔ i b'a fɔ ko ko yɔrɔ Bamako ka yiriden ka di an ye limanaw k'a fɔ de ko yiriden minnu bɛ yɛrɛ n'a a dundala ka di maaw bɛ girin a kan nka a yiriden ninnu caman de bɛ yen i b'a sɔrɔ limanaw n'i ye a dun a yɛlɛmani yɛrɛ nugu fɛ o ye baara ye ka sababu kɛ yiriden ninnu caman de bɛ yen limanaw fɛn min bɛ kɛ k'a lamɔ walima k'a se mɔni yɔrɔ la o ye angɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw ye o de ka ca kosɛbɛ o ye jateminɛ ye ECHO ka kuma la n'a sɔrɔla an ka dugukolo limanaw dugukolo ɲuman don nka bi in na fɛn de bɛ don dugukolo kɔrɔ min bɛ yiriden ninnu k'a teliya k'a sɛbɛkɔrɔ teliya walasa a ka se ka mɔni sɔrɔ joona minnu b'a feere u ka se k'u ka nafaw sɔrɔ limanaw ni dunan min nana Bamako yan fasiri ka kuma la ko ni dunan min nana Bamako nɔ ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ k'a kɔnɔ k'a fɔ ko a mana sirada ninnu ye a mana yiriden ninnu ye a bɛ k'a kɔnɔ k'a fɔ ko nin kɔni ye dugu de ye dugu min ni ko yiriden ka ca yan
ayiwa a ma fili dɛ sabu a siɲɛ fɔlɔ ye min ye a bɛ o de lakale nka limanaw n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min don ayiwa a bɛ n'a fɔ a kɛn bɛ a damana ko de ye an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba la yan nɔ n'i y'a sirada ninnu lajɛ i bɛ se ka kilomɛtiri 3 boli i b'a sɔrɔ yiriden feerela ninnu bɛɛ lajɛlen sigi bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ i ka feerefɛn feere cogo la a bɛ se ka san cogo min na i b'a sɔrɔ min ye ayiwa namasa feerelaw papaye feerelaw ka taa se zɛrɛn feerelaw ma limanaw a bɛɛ lajɛlen ko a ka zɛrɛn ka di a bɛɛ ko k'a ka namasa ka di a bɛɛ yɛrɛ fana ko a ka lemuruba ka di i mana se fɛn fɛn ma a bɛɛ b'a fɔ ko ayiwa lemuruba min filɛ nin walima zɛrɛn min filɛ nin a ka di nka limanaw bɛ ta min ye a jiriden ninnu ɲɛ de fɛ k'a sababu kɛ angɛrɛ mana min da yiriden kan limanaw n'i y'a san i bɛ taa sɔrɔ o ja yɛrɛ tɛ a la fasiri ka kuma de don dɛ a ko n'i y'a lajɛ bi na a bɛ n'a fɔ ayiwa yiriden ninnu ɲɛda bɛ min jira ayiwa o ja tɛ a la o de kɛn bɛ sababu ye bi min ye a yiriden ninnu ye a kɔlɔlɔ fana bonyanen bɛ ka tɛmɛ a nafa kan o de la ko bi na min ye yiriden feerela ninnu caman ye u caman bɛ ka sɔmi k'a fɔ de ko kiliyanw bɛ ka taa limanaw kiliyanw tɛ ka taa dɔwɛrɛ la de ko kiliyanw fana sɔmina de k'a fɔ de ko yiriden minnu bɛ feere ayiwa sirada ninnu na a caman de bɛ yen ayiwa n'i y'a ɲɛda lajɛ ani ja min b'a la o cɛ ka jan kosɛbɛ lesɔn n k'a fɔ eko maaw ko olu kɔni sera mɔgɔ ma min bɛ yen ni ayiwa ale yɛrɛ bɛ sɛgɛnlafiɲɛ bɔla bi Elhaji Modibo Bunti ale yɛrɛ ye ingénieur an ka ingénieur rural don a ko a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la a y'a yira k'a fɔ ko yiriden minnu filɛ nin n'a fɔra k'a fɔ limanaw i b'a san nka i mago bɛ ja min na i t'o sɔrɔ a la nka ko i b'a sɔrɔ yiriden ninnu ɲɛdaw ka ɲi min ye Elhaji Modibo Bunti ye a ka ɲɛfɔli la ko dɔwɛrɛ tɛ o ko bi na feerefɛntigiw forotigiw kɔrɔtɔlen bɛ k'a fɔ ko fo ka yiriden bɔ joona ka taa feere ka nafa sɔrɔ a la k'a sɔrɔ dun limanaw o dun tɛ se ka kɛ f'i ka yiriden karaba mɔ de a dun bɛ karaba mɔ cogo min na o ye produit chimique minnu n'o ye engrais n'a ɲɔgɔnnaw ye olu de bɛ kɛ a kɔrɔ ka jagoya mɔ ka doni ka na n'a ye duguba kɔnɔna la maa min ɲɛ mana da o kan limanaw o tɛ se ka tɛmɛ a kan a kɛn bɛ de yiriden feerela yiriden sanangana minnu bɛ yen n'olu bɛ yiriden san limanaw olu sɔmina a la caman bɛ k'i bolo segin kɔ bi ko o de kɛmɛ sababu yɛrɛ ye kiliyan caman bɛ yen o bɛ k'i kɔ dun min ye Elhaji Modibo Bunti ye a ko dɔwɛrɛ tɛ o Mali dugukolo ye fɛn ye dugukolo in ka ɲi n'i kɔrɔtɔra a ma i tɛ se k'a jabɔ nka ko forotigiw ni yiriden feerelaw de kɔrɔtɔlen bɛ bi ka yiriden kɛ i b'a fɔ ko fo ka nafa sɔrɔ a la diyagoya la o de la i b'a yɛrɛkɛlen ye siradaw la nka limanaw i bɛ min ɲini a la n'o ye ja ye o tɛ a la dɛ wa ko kɛnɛya yɛrɛ ta fanfɛla la a yiralen bɛ k'a fɔ yiriden ninnu caman de bɛ yen limanaw ko n'i ye maa caman ɲininka maa 100 n'a fiɲɛna ko furudimi bɛnna walima ko ayiwa fɛn wɛrɛ bɛnna n'o ye kɔnɔnabanaw ye limanaw dɔwɛrɛ tɛ dɛ angɛrɛ minnu bɛ kɛ yiriden ninnu na olu caman de kɔlɔlɔ ka bon an yɛrɛw kan kosɛbɛ kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ eko welewele kɔnɔ aw bonya b'a la ko kɔnɔ limanaw fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko Soir de Bamako ale y'a yira k'a fɔ ko Sherifu Usman Madani Haidara ka so ko délégation ba dɔ bɔra Kidal ka na a fo a ka so maa min tun bɛ o ɲɛmaaya la o ye Général Gamu de ye Général Gamu Elhaji Gamu ko a bɔra Kidal limanaw ani maa caman u taara min ye diinɛ ɲɛmaa ye n'o ye Sherifu Usman Madani Haidara ka taa fo a ka so dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la walasa Soir de Bamako ka lakali la Sherifu Usman Madani Haidara limanaw ko maa don maa min bɛ yen ni a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ maa min n'a ka wulikajɔ bɛnnen bɛ limanaw ka jamanadenw u ka se ka lafiya sɔrɔ bɛn ka se ka na jamana kɔnɔna la o de y'a to ko Elhaji Gamu ani délégation ba dɔ bɔra Kidal ka na min ye sirifikɛ fɛ yen nɔ ka na fo a ka nin baara ninnu na wa u y'a ɲin'a fɛ a bɛ baara min na nin ye a ka na i bolo jigi dɛ a ka to baara in na n'o de ye jamanadenw ani jamana bɛ se ka basigi cogo min na bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ ko u ye Sherifu Usman Madani Haidara fo o baara in na a ka tɛmɛ ni baara in ye kosɛbɛ sabu ko n'i y'a lajɛ bi na
ayiwa maa min bɛ yen n'a ka kumakan lamɛnnen don wa a ka kumaw caman bɛ yen basigi b'a kɔnɔ a bɛ min yɛrɛ kɛ dogo la ayiwa jamana basigili la Sherifu Usumani Madani Hayidara jamana ko o fana o dɔnnen bɛ olu fɛ olu y'o dɔn u y'o seereyaw sɔrɔ wa o de la wulila ka n'u ɲɛda Sherifu Usumani Madani Hayidara ka fɔ a ka so jamana ka foli da ka fo kosɛbɛ k'a fɔ ko a ye baara min kɛ Maliko la ayiwa ko ani foli ka kan ayiwa Sherifu Usumani Madani Hayidara fana nisɔndiyalen jamana a fana nisɔndiyara kosɛbɛ a ye ninnu kunbɛn a y'a yira k'a fɔ a b'u fana fo nana fo fɔ a ka so ayiwa baara min don ale fana tɛna sɛgɛn a baara la ni Ala sɔnna a na dɔ fara baara in kan limanaw ninnu kɔni nana nka u bololankolon na sabu ko an ka bololaminɛ minnu bɛ dilan n'o ye tamasɛkiw ni ayiwa olu ka bololafɛn minnu bɛ dilan kɔrɔnfɛlaw la u nana o caman di Sherifu Usumani Madani Hayidara ma jamana o fana ye a damana tamasiyɛn ye le soir de Bamako ka kunnafoni y'o ye yanni an ka bɔ a kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko Mopti maire Mopti dugu kɔnɔna maire jamana ko maire in a bɛ n'a fɔ ko vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka mairie kɔnɔna la nafolo min ni o tunnen bɛ o bɛ se 600,000 ɲɔgɔnna ma bi ko nka maire in fana a bɛ n'a fɔ maa dɔ min ni maka se tɛ ka kɛ a la dɛ sabu jamana ɲɛmɔgɔw sigi bɛ ka maire in lajɛ k'a sɔrɔ dun ko vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ a ka mairie kɔnɔna la ka daminɛ san 2019 san 2020 ani san 2021 fo ka taa bila san 2022 o kalo 3 fɔlɔ la kalo 6 fɔlɔ la limanaw ko wari min tunna nafolo la ayiwa min ta yɔrɔ ma se ka dɔn o bɛ taa 600,000 ɲɔgɔnna de la maire ka baara dɔw bɛ yen a ye dɔw yɛrɛ kɛ yamaruya ma di a ma a ye dugukolo feere dɔw ma limanaw ka sale dɔw ta o kan k'a sɔrɔ o ma yamaruya ani ka ko min ye dugutigi ye Mopti dugutigi ko a tun bɛ nafolo di o fana ma tani ka segin dɔw la k'a sɔrɔ dun ani conseil communal ma bɛn o kan ko a sigira ka ɲininka o la vérificateur général maaw y'a sigi ka ɲininka o la a ma se ka jaabi di o ko fana na limanaw ani nafolo wɛrɛ bɛ yen o fana fɔ n bɛ yan ko a bɛ se 621,000 a n'a kunkanfɛn ko o nafolo fana pôle économique et financier ani section des comptes de la Cour suprême o fana y'o jateminɛ kɛ k'a fɔ o nafolo kasabi fana maire ka a ye yamaruya minnu di nafolo minnu fana donna daw fɛ da minnu ma se ka dɔn halisa ko o nafolo fana tunna o siratigɛ ninnu na limanaw ɲininkali de kɛlen bɛ bi n'a sɔrɔla nin maire min n'o ye Mopti dugu kɔnɔna maire ye dɛmɛ wɛrɛ de bɛ ka dɛmɛ dugu dogo la wa ko Moptikaw yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka bi n'a sɔrɔla ayiwa maa dɔ min ni ayiwa maga de tɛ se ka kɛ a la k'a sɔrɔ dun limanaw mankan caman de bɛ nin maire in nɔfɛ nafoloko la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn min ni an ko a ma ko Nouvelle Horizon an bɛ a kuncɛ ni ale ye a y'a yira k'a fɔ kunungo Mopti an bɛ to ale marabolo kɔnɔna la yen nɔ ko Mopti mara ani Baɲaŋara kunu ko baara ma kɛ yen nɔ ka sababu kɛ Moptikaw ani Baɲaŋarakaw ko kurantigɛ bɔ olu fɛ yen wa ko fana u ka jagokɛlaw ka minɛn dɔw bɛ yen olu minɛna u la halisa o ma se ka di u ma walasa Mopti dugu kɔnɔna maa caman bɛ yen jagokɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani Baɲaŋarakaw k'olu kun diminen bɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ ayiwa kurantanya ani hali sevarekaw yɛrɛ tun bɛ a ko in dafɛ ani fo ka taa se koro limanaw Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ kunungo ntɛnɛn juin kalo tile 5 san 2023 min ye Mopti jagokɛla caman de bɛ yen ayiwa ko a bɛ se kalo 1 ani tile 5 ɲɔgɔnna ma k'u bɛ ka laɲini kɛ u ka jagofɛnw ka di u ma ko ka sababu kɛ min ye Mali finitigiw ye forces armées maliennes k'u ye u ka minɛn dɔw minɛ u la ayiwa minɛn ninnu sen tɛ ka di halisa a dun jɛra k'a fɔ minɛn ninnu y'u ka jagokɛ minɛnw de ye ko minɛn ninnu dɔwɛrɛw tɛ ko siga de tun kɛra la k'a fɔ ko ayiwa angɛrɛw ni ayiwa minɛn wɛrɛw fo ka taa se tajiw ma ko siga tun kɛra la k'a fɔ k'u bɛ ka taa di bamaciwale tigilamaw de ma taamakɛla ninnu ani minnu bɛ yen n'u sɛbɛkɔrɔ diminen don u y'a yira k'a fɔ
ko sharia yɛrɛ kun y'a yamaruya k'u ka minɛnw ka diw ma n'u ka jagokɛminɛnw ye ko nka halisa limana u tɛgɛ sen de ka da a kan ko forces armées maliennes olu de ye minɛn ninnu caman minɛ nka u ye laɲini fɛn fɛn kɛ u y'u sen don k'u bolo don a ma se ka di dɔw yɛrɛ dalama y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw ani furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw olu ka dɛmɛ b'u yɔrɔ kosɛbɛ u bɛ l'impôt sara u bɛ fɛn caman sara fɛn fɛn ye sale ye min bɛ jamana taa ɲɛ olu sifinnaka dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa yɔrɔw la hali ko Mali finitigiw tɛ se o yɔrɔw la ka taa ayiwa sale minɛ maaw la k'a di jamana ma n'a fɔra k'a fɔ olu ka minɛnw bɛ ka minɛ u la ka ko kun ni ju foyi t'a la k'olu ma se ka o faamuya u y'a yira k'a fɔ fana ko kurantigɛ banbali min bɛ Moti mara kɔnɔna la bi ani Bayangara ko o fana y'u wuli sababu ye ko wulikajɔw kɛn bɛ ka taamaba de boloda ayiwa min ye lycée Amadou Diko Sévaré o dalalaw la min ye sini araba juin kalo tile 7 u bɛ fɛ ka taamaba de kɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa bila fo a kanɲɛ fu falaki ma taama in dɔwɛrɛ tɛ nisɔngoya taama de don kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min n'an kama ko Nouvelle Horizon an b'a kuncɛ teliya la ni min ye o ye halisa ko nin tɛ kunnafoni duman kɔni ye limanaw ko nin ye muso dɔ de ye min na a fatura a kɛtɔ ka bangi kɛ n'o ye Dela Dambele ye Dela Dambele kɛtɔ ka bangi kɛ limanaw ko ala ka wele sera an ma nka limanaw nin ye ɲininkali min don o ye k'a fɔ a yera ka to yen ten dɔ de wa walima ayiwa dakan yɛrɛ de ye nin ye wa o ye ɲininkali ye Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ ko Mali la yan nɔ yɔrɔ kuma min n'an b'o fɔ kuma bɛɛ o ye k'a fɔ ko ayiwa ni mɔgɔ si kɔni banna foyi tɛ saya bali ni waati sera limanaw foyi tɛ a bali nka n'i ye nin kumakan in lajɛ tiɲɛ don kumakan in tiɲɛ don dɛ an ka diinɛ nasiraw la ko nka dɔ bɛ dɔ la Mali kɔnɔna la yan nɔ hadamaden yɛrɛ ni de jatelen tɛ Mali kɔnɔ yan bilen fiyewu ka sababu kɛ maaw tɛ ɲɔgɔn jate bilen n'i y'a lajɛ ayiwa an maliden yɛrɛ damaw limanaw hinɛ bɛ ɲini ka ban an ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa muso kofɔlen min filɛ nin ye ni u k'a ma ko Dela Dambele limanaw ko a bɛ n'a fɔ dɔgɔtɔrɔw de ye ka négligence walima k'a ye k'a to yen o de kɛra sababu ye a bɔnɛna a nin na limanaw ko waati yɛrɛ kama an tɛna sama fasiri nɔfɛ a yɛlɛla k'a fɔ ko Dela Dambele min filɛ limanaw muso dɔ min n'a si bɛ taa san 19 la ala y'a gɛrɛjɛgɛ den cɛmani fitinin na den in bangenen sogoni ko dɔgɔtɔrɔso CCRF commune 6 la yen nɔ o kɛra araba tɛmɛnen mɛ kalo tile 31 limanaw ko musolaka in a kɛlen kɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ nka ko o kɔfɛ limanaw ala y'a ka kalifa minɛ a la ka sababu kɛ mun ye ko joli dɛsɛ limanaw joli dɛsɛ de y'a sɔrɔ nka ko a tun bɛ se ka kisi dɛ fasiri de ka kuma don sabu ko dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen ni olu tun bɛ k'u janto muso in na a na kɛ Nouvelle Horizon maaw de wulila ka taa a ko sɛgɛsɛgɛ u taara bɔ min kan o ye k'a fɔ olu y'u to ka ɲininkali la dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ jatigɛbaatɔ nana u ɲininka kumakan ma se ka sɔrɔ da nka a nana ye k'a fɔ limanaw ko ayiwa joli dɛsɛ min ye muso in sɔrɔ u y'a to fo joli dɛsɛra ka tila k'a ta ka taa n'a ye koma la ala ye ni a bɔnɛ ala y'a kalifa minɛ a la limanaw min bɛ tali kɛ nin waleya min filɛ nin ye a yɛrɛ k'a fɔ ko kunnafoni tun bɛ se ka di muso in a somɔgɔw ma k'a fɔ ko ayiwa joli dɛsɛ bɛ karisa la a ye joli ɲini ka na joona joona nka limanaw ko dɔgɔtɔrɔw ka ko ayiwa ka ko ye k'a to yen ten k'a ye k'a to yen ten kunnafoni tɛ di fo ka na muso yɛrɛ nin tanya ayiwa ko in ko a bɛ se ka bila o de minɛn kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin dɛ limanaw an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ Dela Dambele la an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw na ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ k'o lakale tuma an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnniko n'a ka filɛliko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 97